furula misi o don misi tulo b'a la an nana n'a ye ten ko an bɛna faga a saraka bɔ batiri la mais cɛ tulokoma min nana ni misi ye ne ko k'a ka misi siri yɔrɔ wɛrɛ la parce que ne ka foro la fɛn bɛɛ jeninen don na ni ne bɛ foro la ni ne bɔra ka n jɔ ni mɔgɔ wɛrɛ gɛrɛla n kɛrɛfɛ misi ninnu b'i bɛɛ de parce que a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛna tɔɔrɔ dɔ lase ma ne dɔnbaga bɛɛ b'o dɔn n'an taara sini foro kɔrɔlatigi la a bɛna ye ne bɛ misiw wele kɛ a ye na u bɛ na wa ni mun fɔ u bɛ wɛrɛ fara ka na i fo ne y'o seere dɛ a ye kɔlɔsi min bila mana kɔnɔ ne k'u ka misi siri yan fɛ pour que misi kana ɲɛ yɛrɛ u nana misi siri yan kunun kunun an ko an bɛ bɔ ka u b'u ka baara daminɛ ne yɛrɛ ko bɛ n'a rajo la wa ne ɲinɛna ka fɔ ne kumana dɔrɔn misi kasira wuli k'i jɔ a ye yɔrɔ ɲini u b'u man waati fa bilen a jɔlen bila donc o ye daba ni a tigi ye o ni jɔ sinna ala ma ala ka hinɛ ka bon ni nin ta ye a bɛna segin ka taa foro la wali ko fɔ ko tɛ to donc ni an tilela ala fana ye o b'o cogo la an bɛ ɲɔgɔn fo an bɛ ɲɔgɔn wale ɲuman dɔn ala b'a dɔn bi ka bon bi anw bɛ se ka cɛsiri bɛɛ kɛ an yɛrɛ dama ye so kɔnɔ mais an ko ayi an bɛna an sigi diɲɛ bɛɛ k'an ye an bɛ réseau kan sisan minnu b'a la k'an lajɛ réseau kan an bɔra jamana min na sisan tayilɛrikaw o ɲɛ b'an na ko muso kɔnɔma dɔ b'u bolo min ka ko ɲagaminen don dɔɔnin mais foyi ma kɛ ka batiri kɛnɛ to bɔ ala ye o se di silamɛw ma ka silamɛw bɔ gɛlɛya la ale jamana muso kɔnɔma bi yɔrɔ o yɔrɔ la gɛlɛya bi fɛn o fɛn k'a la ala ye batiri nɔgɔya cogo min na ala ka bange nɔgɔya u ye bi ye batiri dɔ ye n'i ye fɛn o fɛn ɲini ala fɛ su in na ani sini ala b'a minnu mana k'an fɛ réseau kan u ye miliyɔn kelen ni kɔ de kɛ min dɔnna minnu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan olu ye miliyɔn 3 ni kɔ miliyɔn 4 ni kɔ ou bien 2 ni kɔ de donc ni nafa belebele ye jumɛn ye an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ani minnu bɛ réseau kan an bɛɛ ta kɛlɛ o de ye nin ye an b'a fɔ an bɛɛ jɛra k'a kɛ an bɛɛ jɛra ka kɛ mais ala b'a fɔ cogo di k'an kelen gɛlɛya walahi ala b'a fɔ ten ala ye continuer kɛ siga t'a la continuer e yɛrɛ kelen i ka so n'a fɔra k'i ka basmala tu wuruti miliyɔn 4 i bɛ kalo kan i kelen i bɛ kalo kan kaliwa la mais sisan miniti joli an bɛɛ y'a kɛ walahi o ye ala tan'o de o ye ala tan'o ye o la an bɛ min fɔ aw ye bi su in na komi anw mali yɛrɛ ti diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mali t'a la anw bɛ tan sɔrɔ ka ɲɔgɔn nɛni o ye baara ntɛgɛ bi n'i ye makan lajɛ sisan makan alimamiw ni alimami falako u bɛ simasi la tɛ dɛ kare kɔnɔ tɛ dɛ u bɛ misiriw kɔnɔ sisan u bɛɛ bɛ k'u cɛsiri ni gɛrɛmugu ye u b'a la ka dɔ kɛ ka bamuru ci ci ɲɔgɔn na ka kɛlɛ lajɛ a ye don makan jamana misiriw kɔnɔ mais anw fɛ hali mawuludu la ni karamɔgɔ dɔ ye kɛ kan ba bɛ dɔ la baara si anw bolo an tɛ baara fɛ parce que an bɛ taa sɔrɔ ka ɲɔgɔn nɛni mais n'aw bɔra yan dɔrɔn a ye makan lajɛ dɔrɔn ni réseau bɛ min bolo sisan a gosi dɔrɔn ko maka YouTube la i bɛ arabuw ye dɔ la sisan ni bamuru ye u b'u pan dɔw b'a la ka jɛnɛni fɔ u b'u pan ka kɛlɛ kɛcogow ladege ka muru ka kɛlɛ kɛcogow ladege quoi u b'a dɔn kɛ f'u bɛ wɔsi
o b'a kɛ tapi min kan miliyari tapiw de don miliyo tɛ dɛ o bɛ se ka tapi da ka bɔ yan fɔ kari kɔnɔ u bɛ dɔw de kɛ o miliyari tapi sanfɛ n'anw ka wajulikɛla min y'a kɛ tan ala kɛra fasa la dɔrɔn i fa min kɛ i ba min kɛ baara ntɛgɛ de don sinon makan bɛ yɔrɔ min na su in na de bɛ kama tɛ makan ni ma den dɛ de bɛ fɔ k'u ba k'u to bi tɛgɛ alimami baw ko parce que ko batiri wa olu tɛ sini kana batiri ye olu ka seli dɔ de donc an bɛ o de la batiri kɛlɛcɛw bɛna labɛn kɛ waati min waati y'a sɔrɔ an bɛ ɛrini min na nin ye kira ni sɔgɔbaw b'a la ka ɛriɲɔn ni kɛlɛ fɔna a ye kira fila ala kira b'a la ka kɛlɛ fila de d'u ma sisan ni dugu jɛra a ye taa daminɛ mais a kɛlɛ gɔnna a ma ɲɛ u nana fɔ ala kira ye ko n'i ma dɔn yɛlɛma an b'a dɔn dɛ kira ko karisa dun e y'u ko sa ko karisa fana dun ko tigiw y'o faga an filɛ min na nin ye o si tɛ se fosi la kira y'o ɲɔgɔnna de kɛ ala kira y'a tɛgɛ kira a ko ala ni juguw sera silamɛya na bi i ti faso bilen a ko ya hayu ya kayyumu birahmatika astaghfiru ya hayu ya kayyumu birahmatika astaghfiru kira y'a fɔ a y'a sɔrɔ a ye kira kɔrɔta f'a ka kɔrɔsi bi ye a ko e ala min ye ɲɛnamaya ye ɲɛnama ye i ti sa e ala min ye masa ye masa min jɔlen don a kelen na an b'i ka dɛmɛ ɲini sinɔn an dɛsɛra o yɔrɔ bɛɛ ala ye mɛlɛkɛw jigi ka bɔ sankolo la mɛlɛkɛw nana kɛ k'ala kira kɔrɔla o kira ma ko i ye an wele an nana i b'a fanga kɛ cogo di mɛlɛkɛ dɔw fɔra kira ma ko ni kafiri min sara jeli ti bɔ a yɔrɔ si la o y'aw nɔ jinɛw ko mɛlɛkɛw ma a y'a se bɔ a la wele fana sera anw ma mamadu n'a ye kafiri min salen ye joli b'a la ka bɔ a nun ni a da fɛ o y'aw nɔ ye u ye kafiriw bɔrɔtɔ a don o de la ala ko ko fɛn min sera kɛ kalilati balabati kɛra kɛra kɛ sera kɛ bi izini la ko jamakulu fitinin joli sera jamakulu caman na ni ala ka jɛ o kuma su in na a ka bon kosɛbɛ o kuma su in na ka bon kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hali bi hɛrɛ sabati o la an bɛ min ɲini aw fɛ sisan yaa kɛfi a bɛ yaa kɛfi ta sɛ 100,000 ani 10,000 o bɛ jugu bɔrɔtɔ ci ka tɛmɛ o kan fa de a b'a bɔrɔtɔ de kan maa mana kɛ ko kɔnɔ jugu ni wuli bɛɛ la ni jugu kɛra fantanya ye y'a bannen ni jugu kɛra jugu wɛrɛ ye y'a bannen maa o maa bɛ de la an bɛ ka kɛfi ta y'a kɛfi a y'a ta sɛ 100,000 ani 10,000 mugan naani tɛ dɛ 100,000 ni 10,000 bisimila. an bɛ bɛɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ka ya kɛfi bɛ don ya kɛfi i ye min sɔrɔ i b'a fɔ inshallah ya kɛfi 100,000 ani 10,000 ni min ye 1,000 kɛ o b'a fiyɛ ya kɛfi a bɛ wurubi kelen n'i ye 1,000 kɛ i b'a fiyɛ ya kɛfi aha an bɛ n'o 100,000 ani 10,000
Ya ke abipoti yoro ni mangala aha nimi ye parkini ka oban siyane ya ke ya kesi ini parkini ka oban siyane ya kesi Mungkin kita ni bukan kita. Kita pakai dengan orang tua. Ya ke? Kali mohon kena. Ini pakai dengan kalau dua orang ni. Ini dong. Kasim. Ini pakai dengan apa? Lah.